walin manda ka sali ala kirabaka ni muhammadu do ana so ringe sanu wana ka sahaba kerengalalew ani mamunu tuguru la ni bara man kali e foka se don labama ala khanina obela jelen yola o ko famba fon fulka min damne kishi ya chimancha hina ya labanye barkay ambaden to veshir flala jabo maliko ka amba fo ka walin manda sanga an wati bela jelena au kanya madalila be juma kutuba jam kan konna na amba wala doniya ka fo ambi bamako kina mi mewele ko kala bankura misirla mi mewele ko masjidul ittihad ni al-Mambay ankara moye imam muqaddam Osman Traore amma wala dana ka fo juma kutuba jam kan mi mawli ka se misri wala kalma mi nga kutuba ta kala se al-islami ma kamna misri wala la fuqata se imam nga kutuba ma ninga juma jako flasel ni al-islami we fuqata se imam suareka sadaqallahu qalanima misra lula angaje angani madawfe hayya la sala hayya Allahu Akbar La ilaha illallah فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه العظيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العلي العظيم الحمد لله tanumbe Allah subhanahu wa ta'ala alammi nani tanunkaka alammi na tayabbe wa alammi na tanum bela jelen kan ka di ali Allah subhanahu wa ta'ala de ma amanya ebulu Allah subhanahu wa ta'ala tanwaka ko tete shini tabe nya ebulu amanya ebulu bi shini absiganya ala foika barkada ala tanwati bela jelena lahlaya bela jelena ko cogoya bela jelena fɛn fɛn n'a y'i sɔrɔ a bila ala minan kɔnɔ i ka ala subhanahu wa ta'ala tanu a kan i ka tila ka ala deli ala de ye yɛlɛma masa ye ale ala subhanahu wa ta'ala ale de ye nɔgɔya masa ye wa ale ala subhanahu wa ta'ala de ye gɛlɛya masa ye kuma dɔw la ala bɛ worobinɛ datugu ni hadamaden k'a cɔri kak wallahi hali i t'a dɔn k'a fɔ i bɛ bɔfan ɲini waati min tuma dɔw la fo limaniya bɛ tile la nka o waati kelen i y'a dɔn ko worobinɛ datugulen don dɛ nka ala tanu i k'a barika da o kan ala tanu o gɛlɛya waati o de la ala subhanahu wa ta'ala b'a dɔn k'a fɔ nin ye ne ka jɔn ɲuman ye n y'a lajara bi a ye ne tanu ka d'a kan wa ko tɛ ten i y'o min kɛ ala subhanahu wa ta'ala bɛ fatuhu k'i ye o la a ye ala subhanahu wa ta'ala tanu waati bɛɛ lajɛlen na an bɔ ala subhanahu wa ta'ala tanu ale ala subhanahu wa ta'ala min n'a y'a ɲamɔrɔya bil wahda wal i'tilaf a y'a ɲamɔrɔya ni ɲɔgɔn minɛ a y'a ɲamɔrɔya ni ɲɔgɔn tɛgɛ di ye ɲɔgɔn ma a y'a ɲamɔrɔya an ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan a y'a ɲamɔrɔya an ka ɲɔgɔn ka degun an k'a ɲɛɲini k'a si dɔn n'i bɛ se ka min kɛ i balima silamɛ ka degun na i k'a kɛ n'i tɛ se k'a kɛ fɛnɛ kuma ɲuman fɔ a tigilama ye ale ala subhanahu wa ta'ala de y'an yamaruya n'o ye ka tila k'an fatani ani firkati wal ikhtilafi ale ala subhanahu wa ta'ala de y'an bali tuguni ka tila k'an tana ko an kana sɔn fiyewu ɲɔgɔn farafarali ma an kana sɔn ka ɲɔgɔn labila an kana sɔn ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ an kana sɔn ka ɲɔgɔn sen minɛ ko an ka ɲɔgɔn minɛ bolo minɛ ale ala subhanahu wa ta'ala ka kumakan de ye nin an bɛ seereya k'a fɔ ko maa si tɛ ala subhanahu wa ta'ala kɔ ka tila ka jɔncɛna kɛ k'a fɔ an kuntigi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama o y'a ka ciden ye o y'a ka nabi ɲuman ye amma ba'd nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ usikum bi taqwallahi ta'ala ne b'aw ladi ka tila k'an yɛrɛ bakun ladi ne jumɛn bi taqwallahi subhanahu wa ta'ala ne ala ɲɛsiranya lakika ye hey a ye siran ala ɲɛ an ka siran ala ɲɛ an yɛrɛ bakun na an ka siran ala ɲɛ an ka denbaya la an ka siran ala ɲɛ an musow la an ka siran ala ɲɛ an denw na an ka siran ala ɲɛ an ka baara yɔrɔw la an ka siran ala ɲɛ n'an kelen don an ka siran ala ɲɛ n'an bɛ jamacɛ la an ka siran ala ɲɛ an dusukun na
wallahi mati dusukun dɔ nka ala b'a dɔn an ka siran ala ɲɛ an dusukun na o de la ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ a ko ya ayyuhal lazina amanu aw maa minnu limaniyalen don aw maa minnu daan bɛ saya ka kunu na aw maa minnu daan b'a la k'a fɔ an bɛ bɔ yan don dɔ la ittaqullah k'aw ka siran ala ɲɛ hakka tukatihi aw kana ala ɲɛ siranya kɛ namara ye dɛ dabarala kuma aw kana ko ye aw kana kɛ kɔlɔsi ye o tɛ ala ɲɛ siranya ye aw kana kɛ fugulanjɛma ye o tɛ ala ɲɛ siranya ye aw kana kɛ jalango ye o tɛ ala ɲɛ siranya ye a ye siran ala ɲɛ hakka tukatihi ala ɲɛ siranya lakika yɛrɛ yɛrɛ la yɔrɔ maliya ye hakili la k'ale bɛ ko dɔn ni ala yɛrɛ ye maliya hakili la ten de kuma dɔw la maliya bɛ ko kɛ a bɛ k'a kɔnɔ i b'a fɔ ko ale ala yɛrɛ ɲɛ t'ale la walima a bɛ fɛn dɔw fɔ a bɛ k'a kɔnɔ i b'a fɔ ko ala yɛrɛ de y'ale yamaruya k'o fɔ a bɛ ko dɔw kɛ bilahi i bɛ ala kale k'a fɔ ko a ni ala bɛnnen don ko dɔw yɛrɛ de kan kuma dɔw la a b'a fɔ ko a bɛ ala yɛrɛ de détourner tellement que an digelen don ɲɔgɔn fɛntɛli la maliyɛn hakili la ko a bɛ ala fɛntɛ waati dɔw la o de la ala subhanahu wa ta'ala ko aw maa minnu limaniyalen don a ye siran ala ɲɛ hakka tukatihi ala ɲɛ siranya lakika yɛrɛ la a ko cogo di a ko wala tamutunna illa wa antum muslimun aw kana sɔn ka sa ka se ala subhanahu wa ta'ala ma saya k'aw sɔrɔ nin namara ko ninnu na ani ɲɔgɔn nɛgɛ na ani k'a bila aw kunna k'aw bɛ ala yɛrɛ bloku la aw kana sɔn saya k'aw sɔrɔ o kan dɛ saya b'aw sɔrɔ waati o waati o k'a sɔrɔ illa wa antum muslimun fo k'a sɔrɔ aw yɛrɛ dalen don ala k'a fɔ ko aw ye silamɛw ye ni ala subhanahu wa ta'ala kumakan nin ibadallah ala ka jɔnw inna wahdata as-saffi wal i'tisami bi hablillahi subhanahu wa ta'ala min a'malil mu'minin kan ka dɔn ɲɔgɔn minɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kan ka dɔn k'a fɔ o de ye ala subhanahu wa ta'ala o de ye a ka mumini ɲumanw olu ka taabolo an'u tabiya ɲumanw ye wa akhlaqil muttaqina wa o ye ala ɲɛsiranyaba bɛɛ lajɛlen ka jogo ye ka sa ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ o tigi maa ka jogo o de ye ɲɔgɔn minɛ ye o de kosɔn ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ka tila k'an yamariya tuguni a ko wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ko a ye ɲɔgɔn minɛ ale ala subhanahu wa ta'ala ka juruba kelen na wala tafarraqu aw kana sɔn ka fara fara nin kuma in hakili don yɔrɔ bi yan o kuma a ye ɲɔgɔn minɛ aw kana sɔn ka fara fara wala tafarraqu ko nka aw kana sɔn la nafiya de don balli yɛrɛ de kɛra a la o kuma ne farafarali sababu bɔra cɛ o cɛ la i ni ala bɛ ɲɔgɔn na lahara jɔ don ne farali jɛ o jɛ n'a farali bɔra muso o muso la a jɛ o jɛ a farali bɔra cɛ o cɛ la jama o jama n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye dugubi la k'a bɛ ka yaala cɛw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a fɔ yan fɛ a bɛ taa fɔ yan fɛ a b'a fɔ yan fɛ a bɛ taa lakale nin ye o ye faralikɛla ye ala subhanahu wa ta'ala ye kangari da a tigilamaa bɛɛ a ye ɲɔgɔn minɛ ale ala ka juruba kelen na a ye ɲɔgɔn minɛ baara yɔrɔw la a ye ɲɔgɔn minɛ sotaramaw kɔnɔ a ye ɲɔgɔn minɛ hali n'aw mɔgɔ fila n'aw bɛ tɔgɔma la i m'a ye mɔgɔ fila tɔgɔma la ala ko a ye ɲɛmɔgɔ dɔ di aw yɛrɛ ma masalan nɛnɛ ni maa bɛ ka bɔ yan sisan ka taa hali segu sariya b'a ɲini ko a ye sugandili kɛ aw fila ni ɲɔgɔn cɛ kelen ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye o tuma laala ne polisiw ye kelen minɛ kelen fana bɛ se k'a yɛrɛ a defan cogo min na walima dɔ in bɛ kɛ kumakɛla ye o tuma aw bɛ ɲɔgɔn minɛ ten cogo la hata mɔgɔ fila n'aw bɛ tɔgɔma la o tuma ni ɲɔgɔn minɛ kɛra wajibi ye ala subhanahu wa ta'ala bolo ala ni ye kangari da ko wala tafarraqu aw kana sɔn ka fara fara dɛ o tuma ne farali dabɔra maa min na don maa min kɛra sababu ye ka jɛ dumanw tiɲɛ o tigi k'a sigi n'a ye k'a fɔ k'ale ye jahanama kɔnɔ den dafalen de maa min kɛra sababu ye ka tɔn dumanw ci e y'i ka jahanama de labɛn maa min kɛra sababu ye ka du duman ci i y'i ka jahanamaso dɔ labɛn
maa min kɛra sababu ye ka groupe dɔ ci u bɛnnen ala ko la alakira ko la e kɛra sababu ye i yɛrɛbakun ka intérêt personnel kama wallahi i ka jɛnminɛso dɔ de labɛn o la ala ka kangarida de ye ko wala tafarraku aw kana sɔn ka fara fara wa wahdatul muslimina wajibun shar'iyyun wa masdarun min masadiril quwwati al-islamiyya ko an ka dɔ k'a fɔ silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ ani silamɛw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko sariya de don wajibi bilen de don i n'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala filɛ k'a fɔ cogo min o tuma wal aqsu sahih o tana fɛnɛ i b'o fɛnɛ de ta k'o da i tɛgɛ kɔnɔ ne silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ kɛra wajibi ye muminunw ka ɲɔgɔn minɛ kɛra wajibi ye o tuma ne muminunw fara farala dun a bɛ na ne mun ye ne silamɛw fara farala dun a bɛ na ne mun ye وهي ضرورة الاجتماع للحفاظ على الأمن الوطني والاستقرار أكما نامبي أنت كدي نيوما أمبي دونا داكلين في كبوت داكلين في هل نايا سرو أنا مذاهب تكليني أنا كنت ناو تكليني أنا كان أسيك نيوان تكلم من المدي كونو يا أنا كان أسيك نيوان تكلم من أنا كارتشي كونو أنا كان أسيك نيوان تكلم من أنا دو كونو أني ني أمبي نيوان سرو فين جمنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أم بين يوصل لا إله إلا الله لله تيانو إهكلنا أني نهكلنا كلمته إيه أفهميا كافوكو على بسرطاني نفنا يا فهمو كافو نجا على سرو أبكت تاني أكما إيه كنتوي نفنا كنتوي anga ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe la i ka bato kɛ i ka bato cogoya la i ka ne yɛrɛ to yen n ka n ka batonin kɛ n ka bato cogoya la an ka taa ni ɲɔgɔn ye an bɛɛ bɛ yirijuba kelen in de kan o ye jumɛn ye la ilaha illallah karisa b'a bolo minɛ a b'a bolo jigin karisa bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ mun na aw bɛ fara billahi lahara ala b'an bɛɛ ɲininka ala b'an bɛɛ ɲininka an ma fara sɛbɛko la o e bana ne la kun min na dɛ tiɲɛ tɛ ala tɛ t'i ɲininka bolo minɛ la ala tɛ t'i ɲininka bolo jiginna ala tɛ t'i ɲininka nin si la ala tɛ t'i ɲininka i ka fini cogoya la a tɛ t'i ɲininka sabara cogoya la a tɛ t'i ɲininka mun na mɛ an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ la ilaha illallahu la ala b'an ɲininka o de la o tuma n'an farala o kama e y'a dɔn k'a fɔ i ni ala cɛ tiɲɛ kɔni to yen an bɛɛ bɛnn'a kan an bɛna juma min seli yan nɔ sisan maa si tɛ ala ka dugukolo kan i bɛ diɲɛ ta bisimilayi fɔ a wala dɔɔnin na maa si tɛ yen ko a bɛ juma seli jɔ ko 4 o tɛ yen i bɛ diɲɛ ta fatiha la fo ka n'a bila wala dɔɔnin na maa si tɛ yen ko a ka seli fana ye jɔ ko 5 ye ko a ka lazara ye jɔ ko 5 ye k'a ka fitiri ye jɔ ko 4 ye walima jɔ ko 5 ye an bɛɛ bɛnn'o kan an bɛna fara mun na kɛlɛ kun ye jumɛn e ɲɛsinnen don alikaba ma ne yɛrɛ ɲɛsinnen don alikaba ma sunkalo wɛrɛ t'e bolo i ni ne bɛɛ bɛ sunkalo kelen in de sun seliba don e ni ne bɛɛ bɛ lahiya faga ɲɔgɔn fɛ alisilamɛw a sera an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a sera an ka nin ko ninnu an k'olu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a sera an ka hakili sɔrɔ ten sa i bɛ k'i ta dabɔ min kan o y'i ka intérêt personnel de ye ala ko tɛ ala kira ko tɛ nin fana bɛ k'a dabɔ min kama ne ala ko don wallahi a tɛ sɔn ka nin f'i ye o tuma an bɛnna la ilaha illallahu kan an bɛnna muhammadu rasulu kan an bɛnna itijahu kan kuntilenna kelen kan n'o ye an bɛɛ ka kɔrɔ ye mun b'an fara bilen an bɛ ka fara min na tiɲɛ tɛ dɛ o tuma n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye wallahi hali jamana yɛrɛ ka sabati b'o de la jamana ka basigi a b'o de kɔnɔ jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ ani jamanadenw ka basigi a b'o de kɔnɔ nka n'an fara fara la lahara ala b'an ɲininka an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka nin faamuyali ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma o de la alakira b'a fɔ kisi ni nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wa sallam a ko la tahasadu wala tanajasu wala tabaghadu wala tadabaru k'aw kana ɲɔgɔn hasidiya a bɛɛ sababu bɛ sɔrɔ o kɔ aw kana ɲɔgɔn hasidiya aw kana ɲɔgɔn labila aw kana ɲɔgɔn juguya aw kana
dabali jugu tigɛ ɲɔgɔn kama wala yabi'u ba'dukum ala bay'i ba'd hali mɔgɔ islamɛtɔ ka taa feere kɛ islamɛ ɲɔgɔn kan misali e nani dɔ nana sisan k'a bɛ fɛn dɔ san ne fɛ e y'i den k'o lamɛn ne ko a ma ko n ta in ye 40 ye e y'i den k'o lamɛn ka sin ka i den ten ka sin k'a kɔri ten ko na yan ne b'a d'i ma 35 i ni ala cɛ i man tɔɲɔ wa i ye feere kɛ n ka feere kɛ ne n'a bɛ se ka bɛn 40 na nka e nana 35 fɔ a ye mun na a b'a san ne fɛ o la ala kira ko wala yabi'u ba'dukum ala bay'i ba'd hali an kana dɔ ka feere tiɲɛ an dɔ kana sɔn ka dɔ ka feere kɛ fɛn tiɲɛ wa kunu ibadallahi ikhwana ko an ka kɛ i n'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala a ka jɔn minnu bɛ i n'a fɔ ko balima kelenw o tuma an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'o faamuyali da an bɛɛ lajɛlen ma an abdullahi ibn umar radiyallahu anhuma ne min nana abdullahi la min ye umar amru den ala ka jɛn bɛ ka bɔ a ma ko alimuslim ko silamɛ ye jɔn ye man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi maa min kisira a silamɛ ɲɔgɔn ma n'a dabara ye silamɛ tɛ mɔgɔ ye maa min da ka farin dɛ n'i ye maa ye k'a da ka farin dabaraba don a bɛ sɔn fɛn bɛɛ fɔli ma a bɛ sɔn fɛn bɛɛ kɛli ma silamɛ tɛ dɛ silamɛ bɛ maloya ka kuma jugu fɔ wa silamɛ a dangalikɛla tɛ n'i ye maa ye ko dangalikɛla ba fana don silamɛ tɛ o tuma silamɛ ye jɔn ye man salima almuslimuna min n'a ye silamɛw ye kisi sɔrɔ n'a kumada ye wa yadihi a n'a bolo ye o de ye silamɛ ɲuman ye an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka a faamuyali da an bɛɛ lajɛlen ma ka ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka hakili ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana kisi بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات ذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين يا رب العالمين أنك ناسك تلفزيونا كان يقول لك وشي أنك نتانسك أنك راديو سولا كان يقول لك وشي أنك نصنفيو كحال أنك فامو كولابلا ما دام نايا سرع وبيتشيكا madama na ya so bi cheka an ga fama labla da gani yo fo ya malle no ba fo a nonu ye almami modeli munu ye nonu ye politicien ye la Allah subhanahu wa ta'ala ya radibo fani akwa na farafara nan farafara la an barka be ba nan barka ba na fene jugu be sana o kuma an ga dugawu ke kuma bela jelena ala an ga fama ye ka dugawu ku ye an ka wajulu kɛ yɔrɔw la ka dugawu ku ye an ka kutuba kɛ yɔrɔw la munna yaasa jamana bɛ se ka basigi ne minnu bɛ o k'an ka fu ye ka tila ka dugawu ku ye k'a d'a kan ni de ye jamana jɔ kuma ye an ka hakili t'o la n'i ko ko silamɛw man k'a kɛ i bɔra jamana min na sisan Makan n'i yɛlɛnna kutuba sanfɛ Makan dugukolo kan minnu ye Makan kɛ o b'a dɔn alimami dɔ ka yɛlɛ kutuba la ka kutuba jigin k'a ban e ma dugawu kɛ jamana ye i ma dugawu kɛ wura ye i ma dugawu kɛ wuradenw ye i ma dugawu kɛ jamana ka se ka basigi sɔgɔma bila i kunna k'a fɔ ko y'i ka baara bannen pewu wa n'i ma ala ma fara i kan i bɛ taa fɛɛrɛ minɛ kaso la ati'u llaha wa ati'u rasul wa ulil amri minkum ala ko a ye ne ala bato a ka tugu ala kira kɔ a ka tila k'aw ka ɲɛmɔgɔ ɲumanw bi sariti b'a la n'aw ka ɲɛmɔgɔ ɲumanw y'aw bila baara min na a k'a kɛ o de la an bɛ dugawu kɛ waati bɛɛ an ka jamana ye ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana bɔsi ala k'an ka jamana tanga an ka jamana ɲɛmɔgɔw ala ka hakili ɲuman d'u ma jamana jɔli hakili ɲuman ala k'a d'u ma jamana ti jɔ fiyewu ni hakilina ɲuman min ye an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'o sabati an n'u bɛɛ lajɛlen ye an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ an ka ɲinɛ nin bɛɛ kɔ an ka ala subhanahu wa ta'ala minɛ ala y'an fara ɲɔgɔn kan ni fɛn min ye o de ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah an kana ɲinɛ o kɔ n'an ɲinɛ n'o kɔ an ye ala bila an ye alakira bila an ye silamɛya bila
أم الله سبحانه وتعالى دل على كهجل من دام بلا جلما قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وتمنينكو أنيانغا كما قال ما نسمه إمام مقدم عثمان تراوري لا أيدا كنا فلامين لسي أنجي أنغاني مدوفه أستاذ أوكال لا ده سانو ساني على سوناكا الإسلام سانجو أجمع فلو أبدو ke jamana ye ka dugo ke alislame bela jele ayo la dala kile ka ben moram kalo juma folomo o kena konna na ida sera maka fo misiri be chantier la ame faka don la yini juma mbawla misiri ka ni chantier ko ina. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulullah. Fola ambe ala foka barkada ka solli ke ala kirabai ka sallallahu alayhi wa sallama alamiye sababu nyumay ka awre fo ka awwal mando ka dugaw kawye ka kla ka foli krengren tuni ka nyeshi anga nyimo ba fanema nale na Allah subhanahu wa ta'ala mali dine ko kalfa alela bika ke ho conseil nyimo ka fene fo ka bargada no e Said Sherif Ousmane Madan Haidara amba fo depuis ka dugaw kay am fle wati mi fene la krengren yala ambe wati krengrenina ana ambe kalo krengrenina no ye arabu san walma amse ka fo farafin san am flo kalo folo la ni nangwa ma ko muharram ne do ko ma ko jomine ambo kalo folo yere la amba juma folo fenena ne dugo jabi wati do dugo jabi kalo do ambe do min fenela no ye juma krengrene dugo jabi dondo ambe Allah subhanahu wa ta'ala dele alaka min ambema ni anga ladae nena naso Allah dabe anyere fe misri kono ya ka fo ne ala ye muharram kalo yirana wacho wachi a juma folo misri be qur'ane jiginke ka dugo ke jamanae ka dugo ke quartier ka kla ka dugo ke ambe misri mi yere kono ka kla ka dugo ka e
yaasa an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ cogo min o de la bi ala y'a kɛ ne bi ne sɔrɔ alimamiya la donc a ka kan ne nana sɔrɔ o tabiya ɲuman a n'o hakilina ɲuman a n'o miiriya ɲuman o bɛ misiri kɔnɔ a ka kan n k'o sira k'o matarafa k'o tile o de la an ye kuranɛ jigin bi misiri in kɔnɔ ka yasini kalan misiri kɔnɔ k'a kɛ hinɛ ɲini ye k'a ɲɛsin banbaatɔ bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a kɛ hinɛ ɲini ye ani mago ɲini ye ani basigi ɲinini ye k'a ɲɛsin an ka jamana ma ka tila k'a kɛ yasini fana kalan k'o kɛ tɔɔrɔ ɲɔninan fana ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an y'a dabɔ o de kama bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la inshallah. o kɔfɛ i da sera a ma k'a fɔ misiri baara dɔw bɛ sen na n'o ye misiri koko kan ka jɔ alisilamɛ dɔw bɛ yen olu labɛnnen don u ka nafolo ti don foyi la fɔ ala ko da welewelekan jumɛn b'i bolo ka lase alisilamɛ ma. alhamdulilahi rabbil alamina i ye min fɔ o ye tiɲɛ n yɛrɛ ye n to kutuba la n ye wele bila silamɛw ma k'a fɔ an ka misiri an bɛ kalabankura yan de ne yɛrɛ de y'a alimami ye bi alhamdulilahi misiri a mago bɛ dɛmɛ la ka d'a kan an bɛ misiri min kɔnɔ misiri a sécuriselen fan si tɛ a lakorilen tɛ an dun bɛ jamana laban min na tan basigibaliya waatiw de don ani hakilisigibaliya waati donc misiri a bɛ chantier la a ka d'an ye bi ni ala ka dɛmɛ kɔfɛ ne maa sɔrɔla min bɛ se ka an dɛmɛ an ka se ka misiri k'a bɔ nin cogoya in na tan an y'o ɲini ala fɛ ala k'o tigilamaw ala k'o karaba an ye k'o karaba silamɛw ye an b'a dɔn jamana in hinɛ jamana de don silamɛya jamana de don wallahi mɔgɔw bɛ jamana in kɔnɔ yan u ka baara tɛ don u ka nafolo tɛ don foyi la fo ala ko u ka nafolo tɛ don foyi la fo misiri u b'a dabɔ mun kama garanti wakfu k'a kɛ garanti ye k'a bila u yɛrɛ ɲɛ yawmal kiyamati jɔ don. o kɔfɛ imamu i bɔra makan sisan alakira ba ka kuma don hijiden tile 40 n'a ye dugawu kɛ ala bɛ sɔn ka dugawu jaabi an faso maliba a bɛ degun kɔnɔ a bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi n bɛ fɛ ka dugawu kɛ k'an ka nin baro duman in kun cɛ inshallah. ni ala sɔnna nin ye wajibi de y'an bɛɛ kan e ni ne anw tɛ se ka marifa ci n'i y'an fɛn fɛn bila kɛlɛdaga la bi ɲacogo t'a la o tuma anw fana ka marifa ye jumɛn ye dugawu an ka char combat ye jumɛn ye dugawu o de la alakira sallallahu alaihi wasallam a b'an yamaruya waati bɛɛ ko an ka dugawu kɛ jamana ka hakɛ min bɛ anw kan bi o de ye dugawu ye an kana dɛsɛ o la dɛ an bɔra maka sisan wallahi jamana kuntigi y'a ɲini an fɛ ka tila ka an wele ye ministiri min ɲɛsinnen diinɛ ko ani bato ko bɛɛ lajɛlen ma docteur Muhamadu Umar Kone o yɛrɛ tilala k'a ɲini an fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko hey Makan ye dugawu jaabi yɔrɔ ye alikaba de bɛ Makan alakira de dan bɛ Makan Mina de bɛ Makan Arafa de bɛ Makan Arafa min n'o de ye hiji yɛrɛ ye k'aw kana aw sen jɔ nin yɔrɔ in si la f'aw ka dugawu kɛ Maliba ye wallahi an ye dugawu kɛ Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa an t'a dabila fo ala yɛrɛ ka se ka an naminɛ inshallah wa an dalen don ala an bɛ ka dugawu min kɛ ala b'a minɛ an bɛɛ ma an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ jamana in ala k'a kisi. alhamdulilahi rabbil alamin an baden tv shiri fila lajɛbaaw mali kɔnɔ mali kɔ kan an b'aw fo ko kura ka waleɲuman dɔn nin tun y'an ye kalabankura misirila min bɛ wele ko masjidul ittihad n'alimanba ye an karamɔgɔ ye sheikh imam mukadam usman tarawele bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko mukadam a bɔra ka dugawu sanuma min don an faso maliba ye sisan ala ka dugawu nɔ minɛ cɛbɛ ni kanbɛn ala k'o sabati an faso maliba kɔnɔ a ka kutuba bolila fɛn min kan o de ye silamɛw ka bɛn an'u ka kelenya ka sanga ni an ka jamana cogoya ye an b'a deli ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka o sabati an faso maliba kɔnɔ an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ alil makam السيد الشريف عثمان مدن هيدرا شين كان ابي على بلو على كود جهنم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين شكرا لكم في امان الله.